An ka tunkaranke minnu bɛ k'a lajɛ nin wagati na Libi jamana ale kɔnɔna la ka taga se Moritani ma minnu sigilen bɛ Afriki jamana ale kɔnɔna la an ka maliyɛn minnu fana bɛ k'an lajɛ fɛn min ye Mali kɔnɔna la yan nɔ Burkina Faso Senegal Côte d'Ivoire ka taga se Niger ma o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka Gabɔnkaw olu fana fo danti foli min na kunnafoniya waati sera k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye utukalo tile 28 san 2026 a y'aw bisimila. An ka minisiri ɲɛmaa ni o ye journal de division Abdoulaye Mayiga ye kunu utukalo tile 27 san 2026 primature ale kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa ale tɔgɔla ni o ye journal d'armée Assimi Goïta ye fɛn min ye commission nationale de l'alliance des états du Sahel maaw ye olu ka commission a ye olu bisimila minnu bɔra Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna la u nana baara ɲɔgɔnya la an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ min ni a ɲɛmaya bɛ Basoleme Bazie ale bolo. Douane ɲɛmayasoba kɔni bɔra ka kantanba ni ka o kari min ni u ye sɛfɛwari miliyara 51 ka o de kɔni don jamana ka wagandɛ ale kɔnɔna la kalo wɔɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ kɔni o la san 2026 in na. Douane ka nin waleya in kɔni o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye yuruguyurugu ye caman kɔni bɛ ka kɛlɛ ka bɔ ale la hali ni ye musaka kɔni donta ka o lajɛ. Doila muso olu farala ɲɔgɔn ka tasibila ni ka o kɛ u ka marabolo ɲɛmaa kɔrɔ ye ni o ye Mariama Kulibali ye min ni ale bɛna i kunda Faransi jamana kɔni o kɔnɔna kan kɛrɛnkɛrɛnna sa Liyɔnkaw olu fɛ yen n'a bɛna taa faso yɛrɛ kɔni ale ka baara la yen nɔ ni o ye a bɛna kɛ consul ye k'a yira la k'a fɔ ko faraɲɔgɔnkan kulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko association féminine de la localité olu kɔni ka nin faraɲɔgɔnkan in kɛra utukalo tile 25 san 2026 faraɲɔgɔnkan in yɛrɛ kun ye min ye o de ye ka folikan ani ka o ɲɛsin marabolo ɲɛmaa kɔni ale ma min n'a bɛna i kunda Faransi jamana kɔni o kɔnɔna kan u ye jɔnjɔn ta ni ka di a ma musokulu olu tɔgɔ la. Banabakaw olu ye jibondon 3 ni ka o sɔrɔ min n'a kolomukari la utukalo tile 26 jibondon minnu kɔni ni a bɛ sigida 3 kɔni na ni o ye Doualala ye ka taga se Ɲamakɔrɔ ma ale ni Fofana la sigidaw olu kɔni na a musaka tali jɔ fo sɛfɛwari miliyɔn 63 la a bɔra dɛmɛbagakulu min kun o de ye ONG Direct Aid ye ni ji ninnu kɔni a bɛna kɛ lafiyaba ye sigida maaw olu ma minnu tun bɛ jiko gɛlɛya kɔni ale la a bɛ wagati bɔ. Kalo 18 o de kɔni dilen do kɛyɛrɛye kalanso olu ma u ka se u ka sɛbɛnfuraw ni ka olu lakuraya nin kunnafoniya in dira utukalo tile 20 san 2026 fɛn min ye an ka kalanso ale ɲɛmayaso kɔni o fɛ a yirala k'a fɔ nin kalanso ninnu kɔni tun bɛna datugu ka sababuya kɛ u ka sɛbɛnfuraw kɔni olu ma lakuraya k'a yira la k'a fɔ kalanso minnu kɔni o ye kɛyɛrɛye kalanso ye fɛn min ye kalanso 200 kunkanfɛ jamana kɔni ye a ka kalandenw bila ni ka taa olu kalanso la minnu ni u bɛna u ka kalan kɔni ni ka olu kɛ yen nɔ n'o ye defukɛlaw ye. Plaque d'immatriculation ba 70 olu de kɔni ka kan ka labɔ min ni a baaraw kɔni kuncara utukalo tile 27 san 2026 carte grise fɛnɛ kɔni caman dilanna olu fana kan ka labɔ carte grise 2,187 olu fɛnɛ kɔni kuraw olu dilanna ka taga se fɛn min ye minnu bɛ fɛ ka u ka mutation ni ka olu kɛ o 3,450 olu fɛnɛ kɔni bilalen do sen kan o bɛɛ lajɛlen na sa fɛn min ye carte grise ye kɔni min bilalen bɛ yen nɔ ni wagati in na o de ye 6,359 ye. An ka faba kɔnɔna la yan nɔ fo ka taga se an ka marabolo kɔnɔna dɔw kɔni ma i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye sogo ye kɔni ale sɔrɔli o bɛ ka gɛlɛya ni ka taa fɛ sanga a n'a ka wagati sogo feerelaw olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko sogo yɛrɛ kɔni k'a donni ka na sogo ta yɔrɔw la olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye gɛlɛya ye i b'a ye k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔna la yan nɔ ka taa se Bafulabe ale ni Kulukoro kɔni ma i tɛ sogo yɛrɛ kɔni ye i ɲɛ la sogo sɔrɔli ka gɛlɛ sogo fɛnɛ ale kɔni da o ka gɛlɛ sogo feerelaw olu y'a yira k'a fɔ ko n'i ye misi yɛrɛ kɔni san
sisan ni ka misi faga I kan ka wari min yɛrɛ kɔni sɔrɔ misi la I tɛ hali o tilata ni ka o sɔrɔ misi la ka misi doni ka bɔ a sɔrɔ yɔrɔ fɛnɛ na ka na a fagali yɔrɔ la o bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya min kɔni ni o bɛ olu kan o de kɛlen don ka kɛ sababu ye sa ka se ka bagan yɛrɛ kɔni sɔgɔ ni ka o gɛlɛya kosɛbɛ bolimafɛn min bɛ maaw ta ka taa dugutagaw olu la a bɔtɔla Gawo utukalo tile 26 k'i kunda Gobe kan Gobe ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 35 o bɔɲɔgɔnko de don sere olu y'a yira k'a fɔ ko maamarafɛntigi dɔw kɔni ye bingani wale ta ni ka ɲɛsin bolimafɛn kɔni ale ma maamarafɛntigi ninnu kɔni tun ye maa 4 de ye minnu n'u tun bɛ bolimafɛn sen 2 kɔni o la u kɔni ma se ka lakodɔn yani u k'u ka waleyajuguw kɔni kɛ u ye sɛbɛnwari 4000 ni ka o de minɛ maaw olu la o kɔfɛ sa ka sɔrɔ ka tila tuguni ka bingani walejugu kɔni ta ni ka ɲɛsin dɔw yɛrɛ kɔni olu ma ni cɛ 4 ninnu kɔni minɛna kɔfɛ an ka finitigilakaw olu fɛ IEMOA jamana 8nan I b'a ye k'a fɔ tajiw kɔni olu sɔngɔ bɛ ɲɔgɔn ɲɛ taji feere yɔrɔ olu la Senegalikaw olu fɛ yen nɔ olu ka taji litiri ale ye 198 ye Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ I b'a ye k'a fɔ k'olu ta ye 181 ye fɛn min ye Guinée Bissaukaw fɛ yen nɔ I b'a ye olu ta ye 169 ye an ka faba kɔnɔna la anw ka jamana kɔnɔna la ni o ye ba Maliba ye anw ka essence litiri ale kɔni ye sɛbɛnwari 175 ye Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ I b'a ye k'a fɔ ko taji litiri ale ye sɛbɛnwari 190 ye nɔ Togokaw olu fɛ yen nɔ olu ta ye sɛbɛnwari 145 ye Beninkaw fɛ yen nɔ olu fɛnɛ ta ye sɛbɛnwari 145 ye Niger ale ta de ka nɔgɔn ni a bɛɛ lajɛlen ye ale ka taji litiri o ye sɛbɛnwari 99 ye an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa endikaw ka jamana o kɔnɔna la gerebu musokɔrɔba dɔ ale kɔni tanyana ka wari bɔrɔ ni ka o de to a ka so kɔnɔ a si bɛ t'i jɔ san 69 na karido utukalo tile 23 ni musokɔrɔba in yɛrɛ kɔni a tun mangɛnɛ kunkolo la bana de kɔni o la a yera k'a fɔ ko a kɔni salen sa fɛn min ye wari caman ba k'a ye bɔrɔ kɔnɔ o de tun bɛ a bolo a ma sunya maa si kɔni tun t'a dɔn k'a fɔ ko nin wari in kɔni tun maralen bɛ a bolo yen nɔ u y'a ka so dɔ de kɔni ni ka o dakari ka taa bɔ nin wari baden ninnu kan yen nɔ a mɔdenw olu kɔni y'a ye k'a fɔ ko nin wari in bɛɛ bɛ musokɔrɔba kɔni ale kunna maa si m'a dɔn k'a fɔ ko nin wari in maralen tun bɛ yen Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw ni kunnafoni damara tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kulo kan hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniya olu la aw k'an bɛn don nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan